Biye tene jouer kalo kle folo san bafla ani mugan nani. O bismillah mali kuno foni jabarani kan bamanan kan kuno foni keneka. Kunafoni daminena amala dona ka fo juma temene juin kalo kle mugan ani shegi san bafla ani mugan nani konnana anga chama chafanga nyamko colonel Asimi Goita ale bola ka audience ore koni ke ni madama do imamnu yere ni ulwere koni bola Niger ale marabulu konnana kere ne ala ayesimu ayirala ka fo ni yere koni bulu de la famille kamo ode kunye semaine numérique mi yere konnana famille yere kunye Niger ale ministre de la communication ni abewele ko Monsieur Sidi Mohamed Arali olu yere koni kala invité semaine numérique ale yere koni kunchela dogon kun temene o kumne konnana fami yere koni Niger ale kon ka ministre de la communication ale yere kon bola ka foli bla aneta sibla ke kanyashi anga chama chafanga nyamokoma akla la tukuni ka ira ka fo u yere koni be foli belebele ba ko odi malion mako ka sabu ke u yere koni kanali konnana u ye bonya minta ko segere ku o yere koni kala ni soja ani bonya ba ma wa ira ka fo ni yere koni jamana nu yere koni be kanga dudu nda kenefe mukanga bobo da kenefe RPM Rassemblement pour les Maliens allé politique jekuleni a président ni ali monsieur Bokari Pretai ayala ka foni jekuleni kunu karidon san bafla ani mukannan kunu karidon juin kalo klebi saba san bafla ani mukannan konnana ko benani jekulu ko fotan ali yere koni ka san mukan ani sabama kuna foni olu yere bola ka ira ka foni jekulu yere koni beino abe wati jan o yere koni boko ni jekulu yere koni politique jekulu yere koni ko askileni kuno senga ka bi juin kalo kle bisaba san bafla ani kelen were kon konnana ko kunu kare don were kon bola ka nyanaje were kon ke ni jekulin tokola Alisa amito samye ko ale kunafonyo konnana amita yuruso ka olu feno kunafonyo olu yere kon bola ka ira ka fo alamusa temene juin kalo kle mugan ani wolonvla san bafla ani mugan nan konnana ko fem yere kon sanji ko were kon nana ko sebe ni marabulen konnana ko ayre kon kala sababu ka to fem yere kon uga suye ale ni yuru ko olu yere kon chama tala jiwo fe fem yere kon dugudon olu yere kon bola ka kunafonyo di ka ira ka fo ko mashi were kon mabona ani na ko mashiko ore kon majugi ko ga were kon be ga wede ko ore kon bila u ga meru uluma wala sa fem yere kon diga la boy o be se ka damne tuga mina u ga marabulu kon nana amito dusuma kasi kuna fonyo ulu konnana ayirala ka fo madu sangare ni alere koni anga ba maliba ale do so goni fola bay kuna fonyo ulu yere koni bola ka ira kunu kari do juin kalo kle bisaba san baflan ani mugannan konnana ko daba masa o ka wele o yere koni sela alima bana kun taka jando o yere koni sefe ame ala deli ala ka badane ma ala ko odi anga bambakato bela jenima ka on yere nye ka anta dungono ameta ko kan kibaro la kran ala Burkina Faso ayirala ka fo juin kalo kle mugan duru kata do juin kalo kle mugan ani worola san bafla ani mugan nan konnana ko Burkina kele ka cho ulu yere konni bamba ka chu yere kon bola ka kar nyogona ke o wakati konnana mi yere kon kala sababu ye ka to yere kon bola ka bamba ka chi keme ani biduru nyogon ko ulu yere konni bone unina nafoni kunchela amita chada ayirala ka fo chada ale yere koni bamakachi jekulu do beno mununi ubuka jamana sidian fanfe waira ka fo ko olu yere koni bola ka signale mandi ko mado yere koni beno mununi ulu be fekata fangamine chade ale jamana konnana kuna fonyo ulu ayira ka fo ko olu yere koni kokoroma dolenu nonu uka France service de renseignement krenkrene ala uka mamununi ulu be barake ambassade u konnana Nine kume dasiki ke bi kuna fonna o kambe shini ni alamanga joana